nɛgɛ ɲɛ 10 ani 7 tana gosira kɔlɔnjɛbakaw fɛ Sikaso mara la ni Bamakɔ o waati kelen bɛɛ wula nɛgɛ ɲɛ 12 ma Washington DC Ameriki jamana faaba kɔnɔ an balimaw a y'aw bisimila VOA Bambara ka malikura kunnafoniw kɛnɛ sigira bi kunnafoniw la kumaba dɔw bɛna tali kɛ ninnu de kan Mali sanfɛ kalanso dɔ kalanden fagara u ka jɛkulu fɛ min bɛ wele ko IM o nɔgɔnin fɛ ministériso min sigilen don sanfɛ kalandenw ka koɲɛ kunna ni o bɛ wele ko ministère de l'enseignement supérieur et de la recherche scientifique ye a yira k'a fɔ ko sanfɛ kalanso kalandenw olu ka tɔn n'a bɛ wele ko IM k'u ka baaraw ɲɔngirila an bɛ n'o kunnafoniw lase aw ma bi jɛmukan kɔnɔ an bɛ taa jamana camancɛ fan fɛ Koro mara la baɲumankɛ tɔn minnu bɛ dɛmɛ don ka taa taamadenw ka hakɛw ma min bɛ tali kɛ kɛlɛɲɛbolaw ka hakɛw kun ka y'a yira k'a fɔ ko kɛlɛɲɛbola camanba de bolila ka bɔ Burkina Faso jamana kɔnɔna la ka na Koro dugu kɔnɔ minnu caman bɛ gɛlɛya la nin waati in na an bɛ n'o lase aw ma jɛmukan kɔnɔna la Senegal Sena taamalaw ka taamadenw olu ka kulun belebele dɔ furuna kulun min ni a furuna Saint-Louis kaw fɛ a yirala k'a fɔ mɔgɔ 27 olu de ni bɔnɛna a sen fɛ ninnu de bɛna kɛ kunnafoniw la kumaba dɔ ye ka fara kunnafoni wɛrɛw kan min bɛɛ lajɛlen bɛna tɛntɛn ni sanga in kɔnɔ k'a lase aw ma Mariam Traoré fɛ a y'aw bisimila. An balimaw an ka foli bɛ aw ye ko kura a y'aw bisimila VOA Bambara ka malikura kunnafoniw kɛnɛ kan bi juma marsi kalo tile fɔlɔ san 2024 kunnafoniw bɛ ka lase aw ma Mariam Traoré fɛ aw ka kunnafoniw filɛ Mali sanfɛ kalanden dɔ fagara u ka sanfɛ kalanso dɔ kɔnɔna la min kɛra u ka jɛkulu fɛ min bɛ wele ko IM o nɔgɔnin fɛ ministériso min sigilen don sanfɛ kalandenw ka koɲɛ kunna n'o ye ministère de l'enseignement supérieur et de la recherche scientifique ye o ministri ɲɛmɔgɔ ye laseliw kɛ min latɛmɛna jabaraniso la k'a fɔ ko IM ka baaraw bɛɛ lajɛlen ɲɔngirila Mali jamana kɔnɔ o nɔgɔnin fɛ VOA Bambara ka kunnafoniw kɔnɔ Mariam Kuyate y'a ka kuma baranin tɛnku Mamadu Gisela ale ye kalanfa ye ka bɔ sanfɛ kalanso dɔ la Bamakɔ an k'ale ka hakililaw lamɛn IM datugunin kan. Ministry min ye nin baara kɛ an b'a fo a ye wulikajɔ min kɛ nin ye ko ye ko min b'a yira k'a fɔ ko sisan a problème a tɛmɛna dan kan ka sababu kɛ mun ye nin tɛ siɲɛ fɔlɔ ye nin tɛ siɲɛ fila ye maa yɛrɛ t'a dɔn nin ye siɲɛ hakɛ min ye ekɔliden sara siɲɛ min na o la an b'a yira k'a fɔ ko IM u bɔr'u ka hukumu kɔnɔ a mɛnna olu ka hukumu de ye bɛɛ lajɛlen bɛ min dɔn association ko la n'o ye jɛkulu ye o ye ka jɛkulu kɔnɔmɔgɔw k'olu ka hakilinaw ɲini k'a dɔn ka tila ka wuli ka jɔ kɛ pour que o hakilinaw ka se ka sira sɔrɔ jamana kɔnɔ o tuma olu ka intérêt ye mun ye olu ka intérêt kan ka kɛ kalanko ye olu ka intérêt kan ka kɛ u ka condition amélioration ye olu ka wulikajɔ kan ka kɛ kalan taasira ɲuman ye. Ayiwa lakana yɛrɛ koɲa o est-ce que an bɛ se ka fɔ ko o talen don bala sabula an b'a ye min ye maramafɛnw ye marifa muru ani a ɲɔgɔnna caman o bɛ ye kalandenw yɛrɛ bolo ka caya. O de la an y'a yira k'a fɔ ko waati dɔ la an yɛrɛ tun bɛ wuli ka se ka girinka jɔ kɛ ka se polisiw ma pour que activité min bɛ sanfɛ kalanso la olu kana perturber cogo min na olu kana lasa cogo min na an bɛ polisiw ɲini olu ka na sanfɛ pour que k'an dɛmɛ o la ka nali la o tuma an b'a yira k'a fɔ ko tiɲɛ na olu fana dɛsɛra ka sababu kɛ olu ka nali n'u ka taali ne kɔni t'a dɔn o bɛ kɛ cogo min na an t'u ye ka caya fo ni ko tiɲɛna tuma min bon n'a sɔrɔ polisiw tun bɛ ye waati bɛɛ gendarmew tun bɛ ye waati bɛɛ ne hakili la ekɔlidenw tun tɛ masɔrɔli kɛ k'a fɔ ko nin n'a ɲɔgɔnna bɛ kɛ ekɔliso la fo ka taa fɔ k'a ye mɔgɔ bolo dan. Ayiwa ka sanga nin bɛɛ lajɛlen ma e yɛrɛ bolo est-ce que sigi kun bɛ IM na bilen Mali jamana kɔnɔ. Nin ɲininkali y'a yɛrɛ jaabi ka ban an y'a yira k'a fɔ ko kabini IM sigira n'a a san fɔlɔw bɔra a la n'u tun bɛ kɛlɛ kɛ u sigikun yɛrɛ kama n'o ye kalanko n'u ka sɔrɔko n'u ka condition ko ye kabini o waatiw bɔra a la an y'a ye k'a fɔ depuis 2000 fo ka na se nin waati ma IM kɔni sigilen bɛ dɔrɔn minnu bɛ ɲɛmɔgɔya la olu bɛ don faamaw kan ka bɔ faamaw kan k'u yɛrɛ ta ɲini ne yɛrɛ bolo nin waati in na IM sigikun foyi t'a la. Gɛlɛya min filɛ nin ye IM kɔnɔna na e bolo a fura ye jumɛn ye. Ayiwa n'i ko ko ka IM kuraya tuguni o tɛ ne hakilina ye o tɛ ne fɛ ko ye ni a kɔni kan ka kuraya fo k'a lajɛ de a ka di n ye ka kɛ
ayam membre hotere akadi nga ka ayam leader hotere fo akadon ka fo ni ye classe premier ni ye classe hakilmande ni ye classe ladri dore olo sugandi dibe olo kelengele no dibe sugandi ka ke ayam nyamoye olo ka nga don ka fo olo ka nga kuma maître fait comme o ka nga kuma administration fait comme o ka nga lañu sabati comme walma o ka nga kremi ke pour que tanya ka so kono o de ka nga ke note ni ngoni besan o ka nga flenkolon ci ko bla Koro marala jamana camancɛya fanfɛla la baɲumankɛ tɔn minnu bɛ u ka mara kɔnɔ ye jateminɛliw kɛ k'a fɔ ko dɔ bɛ ka fara kɛlɛ ɲɛbolaw hakɛ kan Koro mara kɔnɔ a ma fanba bɛɛ lajɛlen bɛ ka boli ka bɔ Burkina Faso kɛlɛ ɲɛ ka na Koro wa ko minnu caman binnen don baloko dɛsɛ o gɛlɛya kɔnɔ fo ka taa se kɛnɛyako ma VOA Banbara ka kunnafonidila ka bɔ Koro Tijani Wedrago ale b'o kunnafoniw di. An filɛ nin ye Koro musolakaw ka tɔgɔlasoba in kɔnɔna na bi sɔgɔmada in na kɔrɔlen u ka ɲɛnajɛw n'u ka ɲɔgɔnyew bɛ kɛ nin fɛɛrɛ kɛnɛ in de kan nka bi an y'a sɔrɔ dunanw de bɛ fan bɛɛ yɛrɛkɛlen don ni minɛnw ye denmisɛnninw olu bɛ ka boli ka na bɔ fan bɛɛ lajɛlen na kabini kunɲɔgɔn kɔni daminɛna maa kuma dogolenw n'o ye kɛlɛbolilaw ye n'an b'a fɔ ma réfugié u kɔni bɛ ka bɔ Burkina Faso ka na don Koro kɔnɔna na Irisinatu Wedrago ale y'o maa dɔ ye a n'a denw kɔni bɛ ka fɛɛrɛ dɔ sigi walasa u bɛ se ka dɔɔni don u da denmisɛnw ma dumuni kɛ kabi sɔgɔmada in na ne yɛrɛ filɛ n bɛ ka naji dɔlu tobi ka d'u ma walasa u bɛ se ka dumuni kɛ cogo min na u ka fɔla dangarwale in kɔni juguyara kosɛbɛ baw ma caman bɔnɛna u ni na banabaatɔw olu caman bɛ ka na dɔw yɛrɛ dalen bɛ Koro dɔgɔtɔrɔsoba in kɔnɔna na Burama Kadiri kɛra nin dangarwale in seereya ye a bɛ dɔɔni f'an ye Machine ma kisi ni bingani senfɛ u ye kisɛ ci musow la ka ci denmisɛnninw na wa hali u ma baganw yɛrɛ fana to yen kabini kunɲɔgɔn kɔni daminɛna dangarwalew kɔni cayara dugumisɛn minnu sigilen bɛ Mali ni Burkina dancɛw la Burkina wa kɛmɛ sababu ye maa caman y'u ka dugu bila ka na Koro n'u kɛra réfugiés ye dugu jɛko 21 i b'a jate minɛ Koro bɔlɔn fɛ musolakaw ni denmisɛnninw de bɛ yen dɔw yɛrɛ bɛ dayirimɛ ɲini na dɔw fana ta ye siyɔrɔntanya ye Fanta Giro ale b'a ɲɛfɔ k'a fɔ a ka denbaya caman tora nin dangarwale in senfɛ wa nana Koro siyɔrɔ t'a la a tɛ maa fana dɔn ne ka duden dɔw tɛna nin bingani wale in senfɛ cogoya foyi tɛ n bolo ka ɲɛma dogoyɔrɔ la o de kama n nana nin duba in kɔnɔ yan nɔ nin gɛlɛya ninnu bɛɛ lajɛlen nana fara gɛlɛya wɛrɛw kan mun yɛrɛ bɛ tali kɛ dɛmɛko ye baw baɲumankɛtɔn minnu kɔni kun bɛ maa kuma dogolenw dɛmɛ Koro a caman kɔni y'u ka minɛn cɛ ka bɔ yan nɔ nin waati in na kelen kelen ninnu bɛ jama kɔni fililen bɛ u kan an wulila ka se CNCR ma n'o ye cɛkɛda ye mun sigilen bɛ réfugiés kama Koro Habi Jakite ale kɔni bɛ ka tɔgɔ sɛbɛnniw kɛ an bɛ ka réfugiés de enregistrer Burkinabé ni Nigériens minnu bolila kɛlɛ ye ka na sigi Mali la donc an bɛ Koro ta niveau de la pour le moment u ka fɔla kabini dangarwale ninnu kɔni daminɛna Mali ni Burkina dancɛw la maa minnu bɔra Burkina ka don Koro yan nɔ a bɛ taa maa 25 bɔɲɔgɔnko la Koro bɛ bi baliko jiko siyɔrɔko jama mana fara ɲɔgɔn kan I b'a lɔn kɛnɛya fana bɛ bolo kan minnu ma diminen don minnu bɛ siɲɛ la ka boli ka na ninnu bɛɛ bɛ jate banabaatɔw ye an bɛ waati min na hali sisan maa caman de kɔni bɛ ka bɔ Burkina Faso ne ka don Koro gɛlɛya bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na wa musolakaw ni sifilakaw de ka ca u la kosɛbɛ Tijani Wedrago VOA Banbara tɔgɔ la ka bɔ Koro Jateminɛliw ye a yira nin waati laban ninnu na k'a fɔ sirabakan kasara dɔ de bɛ ka fara o hakɛ kan Mali kɔnɔna la wa tile o tile mɔgɔ caman de bɛ yen minnu ni bɛ bɔnɛ ka sabu kɛ siraba kanna kasaraw ye jɛkulu dɔ min sigilen don faso jamatɔn tɔgɔ la walasa ko ka se ka siraba lakana olu ka ciladen ɲɛmɔgɔ dɔ ni o ye Kajali Jabate ale ye a ka dusuma kasa ni a ka hakilinaw di a ko ɲɛ ka Mariam Kuyate ale ka kuma barani na VOA Banbara tɔgɔ la ka bɔ Bamakɔ Kajali Jabate an ka foli b'i ye e bɛ jɛkulu la min ka baara ɲɛsilen don sirabakana koɲɛw ma n'an ko a ma ko Kabrives i bɛ o jɛkulu la ni waati in na an y'a jateminɛ k'a fɔ ko sirabakan kasara o juguyalen bɛ kosɛbɛ taama siraw
fo ka taa se foroba siraw ma. An bɛ se ka faamuya jumɛn sɔrɔ sirabakan kasara koɲɛw la Mali kɔnɔ? Min fo mi lamɛnka jɛkulu bɛɛ lajɛlen fo. Sécurité routière Mali la a talen tɛ ba la sabu ka da kan sariya minnu bɛ ta a ko kama pour que ka se ka accident kɔlɔlɔw kɛlɛ ka accident yɛrɛ bali a sariyaw tɛ labato. O sariya labatobaliya n'i y'a jateminɛ o bɛna se yɔrɔ fila de la. Gouvernement ka part b'a la parce que mɔgɔw bɛ taa ONT la ka taa permis ta i b'a sɔrɔ o tɛ code de la route dɔn. Code de la route kalanni o tɛ code la Mali la jagoya tɛ. I bɛ se k'a kalan cogoya min ka di ye n'i taara examen kɛyɔrɔ la i bɛ fɛn dɔ sara ka fara i ka examen kɛ wari kan u b'i latɛmɛ ten k'a sɔrɔ réellement i tɛ sariya dɔn i tɛ se hali bolifɛn bolicogo ɲuman na. I bɛna ye an ka chauffeur ninnu caman bɛ yen nɔ u kalannen tɛ. U ma kalan tubabu kalan na u ma kalan bamanankan kalan na k'a fɔ ko panneau de signalisation ni limitation de vitesse ni risque d'accident fɛn ninnu bɛ ɲɛfɔ ɲɛna cogoya min na u bɛ se k'a faamu. O mɔgɔ man ca quoi minnu ye permis ta normalement a mɔgɔ man ca hali minnu y'a ta normalement i b'a sɔrɔ a caman bɛ yen nɔ détail caman bɛ sécurité routière kɔnɔna la u t'olu maîtriser. Minnu yɛrɛ bɛ baara in kɛ olu fana u t'a dɔn k'a fɔ u bɛ ka baara min kɛ a man ka kɛ ten. Parce que un car voyageur par exemple mun bɛ ma 70 ɲɔgɔn ta 70 passagers e b'o boli à plus de 100 à l'heure e yɛrɛ de ye ko tiɲɛbaga fɔlɔ ye. Bon i bɛna ye fana min ye duguba kɔnɔnaw ye bi bi na moto taxiw lajɛ ka n'o fara sotarama bolilaw ni a tɔ bɛɛ kan a bɛɛ ɲagaminen don ɲɔgɔn na mais à 90% des cas c'est pas des gens minnu bɛ bolifɛnw maîtriser minnu bɛ sira sariyaw dɔn u kɔni b'a ta dɔrɔn u b'u kɛ sira kan u b'u yɛrɛ se ko ma u bɛ mɔgɔ wɛrɛ se ko ma. Ayiwa aw minnu bɛ yen sirako lakanani kama aw ka baarakɛtaw ye mun ye ni waati in na? Min ye an ka association Caprivu ka baaraw ye anw ye campagne de sensibilisation caman organisé Kayi sira kan kari 3 kari 4 binna Segu sira kan mɔgɔ yɛrɛ t'o da dɔn tuguni yɛrɛ ni semaine laban in dɔrɔn kɔnɔna la donc a ka ca kojugu mais Caprivu ka wulukajɔw kɔnɔna na Caprivu ye conférence organisé Caprivu ye campagne de sensibilisation organisé ni Caprivu yɛrɛ ta k'a lajɛ an ye baara caman kɛ mais souvent gouvernement yɛrɛ i bɛ a se k'i b'olu minnu yɛrɛ dɛmɛ baara kɔnɔ olu b'a ye k'a fɔ i n'a fɔ i bɛna concurrence de k'u la donc u bɛ u yɛrɛ minɛ i la dɔɔni u b'u yɛrɛ minɛ i la dɔɔni de telle sorte que i bɛ laɲini min yɛrɛ kɔ o sabati man di quoi. Pour que dɔ ka bɔ accident ninnu na an b'a jateminɛ k'a fɔ n'i ye sécurité routière kɔnɔna lajɛ i b'a sɔrɔ permis kɔnɔ retrait de permis bɛ yen commission de retrait de permis bɛ yen nɔ o commission in ka baara ye min ye k'a lajɛ mɔgɔ minnu ye accident façon dɔw kɛ ka dɔ b'u ka permis point na pour que a laban i ka permis bɛ jigin fo permis yɛrɛ bɛ minɛ i la. Kajali Jabati i ni ce i ka kumalasi la an ka foli b'i ye. An bɛ taa Senegal jamana kan a yirala kunu alamisa k'a fɔ ko taamaden minnu bɛ taa sinamata sira fɛ mɔgɔ 27 ɲɔgɔn fagara u ka kulun fudonnen kɔfɛ ba kɔnɔ ni makofɔlen ninnu hakɛ tun bɛ mɔgɔ 300 ɲɔgɔn na ko waliya in ka kɛra Saint-Louis o fanfɛyɔrɔw la. VOA ka kunnafoni dila Naman Jara ka bɔ Dakar ale ye sɛgɛsɛgɛliw kɛ ka kunnafoni minnu sɔrɔ an k'o lamɛn. Senegali politiki mankanw bɛ sen na tungaladenw fana n'u ka dɔgɔdɔgɔlin tagaliw bɛ ɲɔgɔn na kɔgɔji siraw fɛ farajɛ la. Ni mɔgɔ 27 la minnu sara u ka kurun toli la kɔgɔji kɔnɔ k'a bɛ komi u ka kurun in bɔra Senegali dugu min tɔgɔ Joal a bɛ dɔgɔkun 1 ɲɔgɔn bɔ wa k'u tun sera Maroc jamana na nka u tilala ka segin ka na Senegali Saint-Louis dugu la tarata tɛmɛnɛ ni kurun in tora yen kɔgɔji kɔnɔ ni mɔgɔ 317 la tun b'a kɔnɔ. Kunnafoni labanw na Saint-Louis gouverneur y'a jira ko kurun in minɛnen kɔfɛ u ye tungaladen 47 de sɔrɔ a kɔnɔ 26 sara ani tungaladen 21 wɛrɛw jogina nka kɛlɛ labana ka sa dɔgɔtɔrɔso la bi juma 21 in cɛ la sisan mɔgɔ sataw kɛra 27 ye an bɛ waati min gouverneur y'a jira fana ko mɔgɔ caman tunna kɔgɔji in kɔnɔ wa u ni ɲininiw bɛ ɲɔgɔn na tungaladen minnu nin kisira a jirala k'u bɔra Gambi Guinée Senegali Mali ani jamana wɛrɛw de la u y'a jira ko mɔgɔ 1 o 1 ye 100 walima 80 de di kurunbolilaw ma walasa u ka taa n'u ye Espagne musow ni denmisɛnninw fana ka ca u cɛ la a fɔra kunnafonidisow la bi ko kurunbolila mɔgɔ 5 ɲɔgɔn minɛna u taara n'u ye kaso la wa sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na fana kunu alamisa Senegali marajɛkulu ɲɛma Amadou Ba taara u lajɛ Saint-Louis a ye dɛmɛ k'u ye ani a ye dugawu kɛ banbagatɔw somɔgɔw ye Nama Jara Dakar VOA Bambara.
VOA Afrique ni VOA Afrique ye buna adamadenw lafiyara kunnafoni ko la. An balimaw an ka foli b'aw ye ko kura k'a lase aw ma k'a fɔ aw sɔgɔlen don nin waati na VOA banbara ka malikura kunnafoniw kan min bɛ k'a lase ka bɔ studio 6nan na Mariam Tarawele fɛ. An ka kunnafoniw aw bɛ se k'a lasɔrɔ VOA ka radio fiɲɛsiraw bɛɛ lajɛlen fɛ. Bamakɔ n'a lamini ye fiɲɛ turukala 102 fiɲɛsira ye walima a y'aw sɔgɔ an ka page Facebook, YouTube ani Instagram na VOA banbara. Kunnafoniw an bɛ tɛmɛ n'a ye nin waati na ka taa farafinna gun kan ani diɲɛ lamini fan wɛrɛw fɛ. Tchadkaw fe fanga cinématon ɲɛmɔgɔ ni o tun ye Yaya Jalo Jeru ye ale fagara arabadon u ka finitigiw fɛ min kɛra a yɛrɛ ka bɛrɛbɛrɛli tɔn kɔnɔna la. Kunnafoniw y'a yira k'a fɔ fanga ɲɛmɔgɔw olu tun kɛlen don ka gwaran da ni makofɔlen in na min tun ɲininen don finitigiw fɛ ni wele tun bilala ma k'a fɔ k'a k'a yɛrɛ di ni a ma sɔn o waliyaw ma min kunnafoni bɛɛ lajɛlen lasera bɔlɔlɔsiraw ani jabaraniso dɔw kan. O nɔgɔnin fɛ minisiriso min ni o sigilen don jamana kɔnɔna kunnafoni diko kunna ni a bɛ wele ko ministère de la communication ɲɛmɔgɔ Abdrahamani Kulamala ale ye laseliw kɛ ka nin kumakan ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni nkalontigiya k'a yira k'a fɔ ko a jalakelen tun don wa wele tun bilalen don a ma min kunnafoniw latɛmɛna AFP ale ka kunnafoni di so fɛ. Ukrainekaw fɛ yen Néerlandais olu ka ministri ɲɛmɔgɔ Mark Rutte ye a bolo bila gafe dɔ la bi juma min kɛra bɛnkan dɔ ɲinini ye walasa ka se ka lakanako sabati Ukraine jamana kan min ni a lakodɔnna k'a fɔ teriya sira kɔrɔw o bɛ Ukraine jamana ani Néerlande jamana cɛ. Nin wulikajɔ hakilina ninnu kɛra a ka taama senfɛ taama min ni o taara kɛ u ka marabolo kɔnɔ min bɛ wele ko Kharkiv ni o ye Ukraine jamana duguba filanan ye. O nɔgɔnin fɛ kunnafoni ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni sɛbɛntiyara AFP ale ka kunnafoni di so la min dɔ la sera Ukraine jamanatigi Volodymyr Zelensky ale fɛ. Ali bi an bɛ taa ni kunnafoniw ye Irankaw fɛ u ka wasaden kalata kɛra bi juma u ka kalata wasadenw ni ɲɔgɔn cɛ u ka wasabulon kɔnɔna la min na a yirala k'a fɔ ko wele tun bilalen don jamanadenw ma u ka bɔ walasa ka kalata k'u ka wasadenw sugandi min jɔrɔna tun binnen don k'a fɔ ko maa caman tɛna ye o n'a ta o ta ko maaw kɔni bɔra dɔɔni dɔɔni min kɛra ni kalata ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa fɔlɔ min ni ale lakodɔnna k'a ye jabaraniso la o kɛra fanga min ni o sigilen don u ka jamana kɔnɔ olu ka tɔn ɲɛmɔgɔba ni o ye Ayatollah Ali Khamenei ye a yirala k'a fɔ ni makofɔlen in kɔni bɔra ka taa kalata kɛ kalata min senfɛ a ye wele bila o senfɛ jamanadenw ma u bɛ se ka bɔ cogo min na ni ka kalata k'u ka wasadenw sugandi. Hali bi kunnafoniw kɔnɔ Tchad jamana kɔnɔna la u ka ministri ɲɛmɔgɔ tun bɛ VOA banbara kɔnɔna la yan VOA soba kɔnɔ yan Washington DC a kumaɲɔgɔnya o donna ani VOA ka kunnafoni sɛnsɛnnaw ni ɲɔgɔn cɛ an b'a lase aw ma k'a fɔ fɛn min ye a kunnafoni lakumabaw ye bamanankan na u bɛna labɛn ni k'a latɛmɛ VOA banbara ka bɔlɔlɔsiraw fɛ. Ameriki jamana wasadenw ye jalatigɛli kɛ ka sariya kura dɔ sigi sen kan sariya min senfɛ u ye a yira k'a fɔ fɛn min ye jamana ka sɔrɔ nafoloba koɲɛw baara ye u bɛna sigi sen kan ni ka a baaraw bɛɛ lajɛlen timɛ min ka kan ka kɛ ni siraw labilali kuntaka surun ye n'o bɛ daminɛ marisi kalo tile 8 ni ka kuncɛ marisi kalo o tile 22 Modibo Dambele VOA tɔgɔ la ka bɔ Washington. Ni farankan in bɛna to Ameriki jamana ka foroba cakɛda ale yɔrɔ dɔw olu tɛna datugu ni mun tun kan ka kɛ ni bɛn tun ma sɔrɔ sibiridon nɛgɛ ɲɛ fu o tɛmɛnen ni sanga kelen ye u ka ni ɲɛbila sariya in ni jamana ɲɛmɔgɔ Joe Biden ale kan k'i bolonɔ bila la yaasa a ka se ka kɛ sariya ye wasaden so tɔ kelen ale de fɔlɔ y'i kanbɔ alamisadon u ye kala ta mun b'a to dɔ bɛ se ka fara a kan wasaden 320 o sɔnna a ma 99 o ma sɔn a ma sariya in sebaya mana sɔrɔ a tilalen 2 ye o de sɔrɔla nin na demokratu u kɔni ye kala ta kosɛbɛ yaasa jamana fanga a fankelen kana se ka datugu u fademaw ni o ye bɛrɛbɛrɛtɔn mɔgɔ républicain olu kɔni a yirala kalata in senfɛ k'u tilalen don ka da kan wasaden 113 o sɔnna a ma 97 olu ma sɔn a ma Ameriki jamana ka wasaden so filanan
sena ale ka sɔrɔ ka jate sariya in jate minɛ ani ka sɔn an ma ni kalata ye wulafɛla fɛ wasaden 77 o sɔnna ma 13 o ma sɔn an ma nin ye a siɲɛ 4nan de ye ni faranka surumani ninnu bɛ kɛ ni kalo laban ninnu na wasadenw u kɔni hakili sigilen don ani u dalen don a la k'a fɔ ko nin bɛna kɛ a laban ye yanni kɔngɛrɛ ka se ka I kanbɔ jamana ka musaka ba 2 la mun bɛ taa fo miliyari 1,600 la dollar la nafa ka ɲɛsin ni sariya ninnu ma musaka fanfɛla la a dɔ tun ye yasa dɛmɛ bɛ ta ka ɲɛsin Ukraine ani Bani Israɛla ma ko o kana se ka sira sɔrɔ cogoya mun na. An balimaw ani yantuma basigibaliya Mali sanfɛ kalanso la Badilabugu sanfɛ kalanso la fariya donna kalandenw ni ɲɔgɔn cɛ arabadon n'o ye février kalo o tile 28 san 2024 IAM n'o ye denmisɛnninw ka kalandenw jɛkafɔ kulu kurayali senfɛ mɔgɔ kelen sara ani jogin jugu nin ko ninnu kɔfɛ minnu bɛ kɛ siɲɛ caman kalansow kɔnɔ Mali famaw y'a latigɛ ka ekɔlidenw ka tɔn n'o ye IAM ka baara dabila fo ka se waati wɛrɛ ma aw hakilina ye mun ye fariya ko nin kan sanfɛ kalansow kɔnɔ aw fɛ yala kan ka ni kalandenw ka tɔn ni tiɲɛ wa yala a bɛna kɛ wajibi ye ka kalandenw jɔyɔrɔ lajɛ baarakɛta ɲɛnabɔliw la kalansow kɔnɔ wa ni min b'a fɛ k'u da don an ka sibiridon marisi kalo o tile 2nan jɛmukan na a y'aw tulo sɔgɔ VOA Afrique la an b'a fɔ kɛnɛ kan ayiwa ne balimaw nin jɛmukan a kana fɔ kɔ dɛ. Juma o ye musow tɔgɔladon ye VOA Bambara ka Malikura kunnafoniw kɛnɛ kan bi Kayatu Traoré ye Madame Urukiya Dambele de bisimila ministriso min ni o sigilen do yiriwali kuntagalajan kama ka taa togodala musow olu fanfɛ ni a bɛ wele ko ministère du développement rural ale ye o ɲɛmɔgɔ dɔ ye u ka kumakanw ye dɔ ta waati yɛlɛma kɔlɔlɔ kan min bɛ ka bin togodala musow kan ani fɛnɛ fɛrɛ ɲuman jumɛnw kan ka sɔrɔ walasa ka se ka fiɲɛbɔda di musow ma u bɛ se k'u ka sɔrɔw yiriwa cogo min na kumakan minnu sɔrɔla Kayatu Traoré ani Madame Urukiya Dambele fɛ an k'o lamɛn. Urukiya i bisimila an ka kɛnɛ kan an ka baro a bɛna boli ni togodala musow olu ni wagati yɛlɛma yala e bɛ mun de dɔn wagati yɛlɛma ni bolow kan ka kɛɲɛ ni togodala musow yɛrɛ ka taaɲɛ an'u ka baaraw ye aw ka wele sera ma ji a diyara n ye o b'a yira k'a fɔ hali bosa musow ka ko hami bɛ aw la ka d'a kan ne yɛrɛ bɛ baara kɛ bolo min kan o banba bɛ taa togodala musow de ka koɲɛw kan sabula n bɛ a baara kɛ so bulon na n'o ye secteur du développement rural ye nka ka kɔ o ɲɛ Mali kun ye ta k'an bila Mali musow kunna ko fɛn o fɛn n'olu ka degu ye an ka ɲɛɲini u fɛ an ka u dɛmɛ a la gouvernement ka yamaruya kɔnɔ pour que dɛmɛ bɛ se ka ta k'u sɛgɛrɛ o hukumu kɔnɔna la ni san damadɔ in na an y'a ye k'a fɔ yɛlɛmɛ bɛ ka don togoda ko la diɲɛ yɛrɛ fan bɛɛ la n'o bɛ taa ka taa waati yɛlɛmɛ kan n'o ye changement climatique ye o bɛ don togodala musow ka hukumu kɔnɔna la n'o bɛ se ka taa kɛ tigitigi u ka sɔrɔ yɛrɛ ye parce que olu ka fɛn bɛɛ de bɛ bɔ dugukolo la ni min tɛ dugukolo sanfɛ ayiwa o bɛ sɔrɔ bakɔnɔnaw la wali kelen u ka bagan maraw la n'a fɔra ko san tɛna nacogo la yɔrɔ baw ti fa dɛ sɛnɛw tɛ se ka kɛ u kɛcogo la tuguni an dun ka musow bolo bɛ sɛnɛko la kosɛbɛ an bɛ se k'a fɔ togoda la muso min bɛ Mali kɔnɔ a 70% bɛ sɔrɔ togoda de la wa baara wɛrɛ dun fɛnɛ t'olu la ni sɛnɛ tɛ ne hakili b'a la anw denmisɛnma san bɛ daminɛ mois de juin a bɛ taa ban ka bɛn fɔ école ta kalo mois d'octobre ye o première semaine nka sisan o bɔra la san bɛ bali ka na kabi mois de mai o y'a sɔrɔ mɔgɔw ma hali u ka forow labɛnw kɛ ni jardin misɛnninw don yɔrɔ musow bolo bɛ don sɛnɛbaw fɛnɛ na cɛw fɛ kɔrɔsiyɛn na san bɛ bali ka na ka sɔrɔ o labɛnw ma sabati mois de août n'o min ye cɔcɔ kalo ye san bɛ tunu a ti na donc sumanw nana wuli u mago b'a la tuma min na san ka a sɔrɔ san bɛ jɔ ka tila ka na wuli tuguni fɔ ɲɔw tigɛ kuma de i bɛ taa sɔrɔ san bɛ bali ka na ɲɔ minnu tigɛra a ji b'olu bɛɛ toli ka sɔrɔ u ma se ka ladon so nin ye koba de ye n'o o jouelen don togodala musow kan parce que olu ka diɲɛ ko bɛɛ ye togoda ko in de ye koyi sɛnɛ jardin ko nakɔ ale ni bagan misɛnnin mara wa muso minnu fɛnɛ bɛ jɛgɛ ko la jɛgɛ yɛrɛ tɛ ka sɔrɔ anw fɛ yen tuguni koyi ka datu jɛgɛ kun kilo tari jɔ fɔ 800 na a wusulen o tuma a jɛgɛbuti min bɛ kɛ na la o ye fɔ 1000 ni kɔ donc sɔrɔ dɔgɔyara a da gɛlɛya la nin bɛɛ de bɛ changement climatique kɔ dɛ i kan ka na yɔrɔ min na n'a ka mari ninnu fa sari jida ninnu fa ni jɛgɛ bɛ sɔrɔ ka caya changement climatique y'a kɛ ji tɛ caya kungo kɔnɔ tuguni ka ji sigi yɔrɔ caya jɛgɛ ka caya jɛgɛmisɛnw ka sɔrɔ donc nin bɛɛ ye kɔlɔlɔ de ye ka taa se togodala musow ma ne ninnu ko ninnu
kɔlɔlɔ ninnu nana kɛ u kan tan an ye kɔlɔsili kɛ caman b'a sigiyɔrɔ de bila dayirimɛ bɛna ɲini yɛrɛ nata ma u taa fan wɛrɛ de fɛ o fana bɛna ni gɛlɛyaba wɛrɛw ye u ma n'u ma kɛ sarakadelilaw ye u bɛ taa kɛ fɛn wɛrɛw ye parce que u bɛ taa don yɔrɔ minnu na a bɛ gɛlɛya u bolo a tɛ nɔgɔya u bolo u bɛ taa kɛ baara ɲiniw ni fɛnw ye yala aw kɛlen bɛ ka hakili jagabɔ kɛ a ko la wa yaasa ka se ka solution dɔw sɔrɔ ninnu bɛ se ka to u sigiyɔrɔ la cogoya minnu na yala o dɔ siraw tigɛlen don aw bolo wa wulikajɔ caman de bɛ an ka jamana bolo an ka tradition bolo sisan n bɛ min fɔ sisan nɔ wulikajɔ caman de bɛ an ka jamana kɔnɔ ne yɛrɛ bɛ se k'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la développement rural la programme caman sɛbɛnna programme o programme n'a sɛbɛnna i b'a sɔrɔ volet genre b'a la sans exception projet foyi ma sɛbɛn ani programme de développement foyi ma sɛbɛn Mali la n'a bɛ senna ni volet genre t'a la maintenant minnu bɛ bɔ u sigiyɔrɔ la bɔ sigiyɔrɔ la ko bɛɛ dulonnen tɛ ko changement climatique i ko sa ko sigiyɔrɔ la bɛɛ dulonnen tɛ wagati yɛlɛma la gɛlɛya wɛrɛ jumɛn bɛ tuguni min bɛ u bila a la fankelen dulonnen don a crise min bɛ Mali la la crise sécuritaire ala y'a kɛ a ye dɔw bɔ u sigiyɔrɔ la mais ala barika la seginni bɛ ka segin ka taa kɛ o yɔrɔ la parce que a yɔrɔ dɔw bɛnnen don nɛɛmama yɔrɔ la donc musow tɛ se ka jɛ o kɔ communauté minnu sigilen bɛ o yɔrɔ la olu tɛ se ka jɔ o yɔrɔ kɔ olu bɛ ka segin olu bɛ ka an bɛ k'olu jate minɛ mun b'a kɔnɔ n'u dɛsɛlen don ka segin volet social dɔw sigilen bɛ sen kan yarɔ ministère saba de bɛ baara kɛ o hukumu kɔnɔna la développement social n'o talen don bolo la sisan nɔ ministère de la santé fɛ ale ni promotion de la femme ani développement rural tan projet misɛnnin n'u bolo bɛ se ka don la ani ka formation kɛ u kunnafoni n'u bɛ se ka o lawaleya o kɛ baarakɛ bolo ye duguba in kɔnɔ awa k'a fɔ an balimaw ɲɛna an ka bi musow ka kɛnɛ kan ani madame Rokia Danbele de tun bɛ ɲɔgɔn fɛ ale ye musow ka ɲɛmɔgɔyaso ani sɛnɛkɛlaw ka ɲɛmɔgɔyaso n'a bɛ fɔ développement rural o ɲɛmɔgɔ dɔ ye a k'an bɛn tuma wɛrɛ ka da nin kan sisan Siyaka Tarawele ka farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniw an ka jɛ an k'o lamɛn Mali chifu ni farikolo ɲɛnajɛ ministri Abdul Kasim Fɔnba ka ladala kunnafoni di kɛnɛ kan min kɛnɛ sigira kunu alamisa février kalo tile 19 san 2024 na a ka ministriso jabala la Bamakɔ a da sera Mali sɛrɛntɔrɔntana yɔrɔ dɔw ma n'an ko stade minnu bɛ ka kurakuraya ministri Fɔnba ka fɔla baaraw tagabolo ka ɲi stade fila yɛrɛ kurakurayali baaraw banna i n'a fɔ Bamakɔ stade Mamadou Konate ani Kati stade Omnisport concernant la mise à disposition des an ka ndulati kɛnɛw kunkanko la an bɛ se ka fɛn min fɔ bi o ye k'a fɔ stade Mamadou Konate sɔɔni ale baara bɛɛ bi ban pewu min ye stade Omnisport ye Kati an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ale fana baara o bɛɛ de kun cɛra a tɔ tora dɔrɔn k'a ta k'a di ndulatilaw ma u ka ndulata kɛnɛ kan n'an taara Sikaso ale baaraw fana caman kɛra la sabu n'i y'a lajɛ 100 o 100 74 o sera ka kɛ Sikaso ndulati kɛnɛ na min ye Mopti ani Kayi ye olu baaraw kɔni u bɛ ka taa ɲɛ yɛrɛ de wa a bɛ ka kɛ ka tiɲɛni waati kofɔlɔ yɛrɛ de n'an taara Segu ale ndulati kɛnɛw la kurakurali ka taa fara Kulukoro ta kan o baaraw fana daminɛna stade Modibo Keyita a baaraw kun jɔra tiɲɛ don nka baaraw u daminɛna kura ye tuguni ne yɛrɛ ye wulikajɔ caman kɛ ka taa stade Modibo Keyita ale kɔnɔna la ka baaraw taabolo jateminɛ nka ala barika la bi Modibo Keyita ni kura bɛ kan ka fiyɛ a la yɔrɔ minɛn ninnu u bɛ se ka sigi cogoya min na o baaraw de bɛna ka na daminɛ n bɛ fɛ k'a fɔ aw ye dakuruɲa kelen na dɔrɔn ndulati kɛnɛ minnu ni olu b'an bolo bi ko ndula bɛ se ka tan u la yɛrɛ ko siga foyi t'a la bilen k'u baaraw banna kaban o ye stade Mamadou Konate ani stade Omnisport de Kati olu baaraw bɛɛ kun cɛra pewu o kɔfɛ baara tɔw bɛ sen na wa baara ninnu fana u bɛ kan ka lawaleya ka tiɲɛni waati kofɔlen waati min dira u ma ka fɔ k'u ka baara kɛ o kɔnɔ sumayama don baara ninnu na dɛ fɔ k'o lajɛ a ma k'o fana faamuya. Par rapport au délai d'exécution, c'est respecté. Aucun des stades aujourd'hui à ce stade aujourd'hui n'est en retard. Ni stade u la kurakurayara u la donni ko kun kan fo fɛɛrɛw de ka sigi sen kan o hakili jagabaw bɛ sen na ministri Abdul Kasim Fɔnba ka fɔ la hakilina jiginna ɲina saison 2023 2024 sɛrɛntɔrɔnta bunagun kan o bɛ ka tan clubu ka terrainw kan Bamakɔ ani terrain wɛrɛw kan jamana kɔnɔna na VOA Bambara tɔgɔ la Bamakɔ Siyaka Tarawele ka laseli don. an balimaw ne de bɛna dan sigi aw ka bi malikura kunnafoniw na min kɛra dɔgɔkun kunnafoni laban ye a labɛnna seko aw ka cɛjan Cheick Thierry fɛ an ka nɛgɛw karafe u tun bɛ Cornelis bolo jamukan lasera Mariam Tarawele fɛ aw ni ce aw ka kulomajɔ la aw kan bɛɛ waati wɛrɛ ka somaw fo ka kɔrɔw fo ka denbaw fo